Bi ye tarata ye Afrikalo tile 21 san 2026 ka kunnafoniya fɛsɛfɛsɛ aw ye bamanankan cɛɲi na o ye Mali kunnafoni ka laɲini ye. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka waati tuga la Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw bisimila bi don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni di daminɛ la bi an bɛ kunnafoniya daminɛ ni an ka kɛlɛkɛ cɛ ɲɛma ale ka kunnafoni dilon ye. Karidon Afrikalo tile 19 san 2026 kilomɛtiri 30 Seware Masurumaya la an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka jateminɛ kɔnɔna la u taara bɔ jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ kan min sen fɛ ni k'a filenkolonci k'a dagakolonci ani k'a jatigɛwale tigilama 10 caman boyanko bɔnɛ u nin na fo ka taa se u bolominɛw ma. Tɛnɛndon Afrikalo tile 20 san 2026 Kɔlɔkani an ka faamaw ka kɛlɛkɛ pankuru ka jateminɛ kɔnɔna la u ye jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ filenkolonci k'a dagakolonci ni ka dankari jatigɛwale tigilama 20 caman na fo ka taa se moto caman ma ani jatigɛwale tigilamaw ka taji dagayɔrɔ min tun bɛ nɔ ni k'o filenkolonci k'o dagakolonci. État major général des armées a bɛ kɛlɛkɛcɛw fo ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la fasojɔ baara la ni ka tila ka jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya. Banbaciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka finitigilakaw b'u ɲini ka garan da u la. An bɛ taga Gundam Tɔnga ni Gundam cɛ maa maramafɛntigi lakodɔnbaliw ka bingali kɛra sababu ye ni ka dankari an ka finitigilaka fila ka ɲɛnamaya la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni finitigilaka kofɔlen fila ninnu ye u tun bɛ ka bɔ kan de la ni k'u kunda dugu kɔnɔna kan ka taa sanni dɔw kɛ o de kɛra sababu ye jatigɛwale tigilamaw ye dankari ni maa fila ninnu ka ɲɛnamaya la. Ka sanga ni kunun tɛnɛn Afrikalo tile 20 san 2026 o bɛnna kunnafonidila Yusuf Sisoko ka kiiritigɛ ma yaasa ni ka fiɲɛ bɔ dani d'a ma o wale in kɔni ma sabati. Hakilina jiginna marisikalo tɛmɛnen san 2026 kunnafonidila Yusuf Sisoko ni journal alternance ɲɛmɔgɔ don ale jalakira k'a don kaso la k'a sababuya kɛ a ye Niger jamanakuntigi Abdramane Chani ka kuma k'o galontigiya min sen fɛ Niger jamanakuntigi Abdramane Chani y'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron Faransi jamanakuntigi ale ni Alassane Dramane Ouattara Côte d'Ivoire jamanakuntigi ka taa se Benin jamanakuntigi ma Patrice Talon ne a y'a jira k'a fɔ olu de kɛra sababu ye ka binganikɛlaw kɔkɔrɔma don ni ka bin Niger aéroport kan fɛn min ye kunnafonidila Yusuf Sisoko ale y'a jira k'a fɔ ko o kuma in tɛ tiɲɛ o de kɛra sababu ye ni kunnafonidila Yusuf Sisoko ni a minɛna ka don kaso la. Mali la a jirala k'a fɔ kalanso 2674 de datugulen don k'a sababu kɛ marifatigiw ka bagabagali ye. O waleya in kɛra sababu ye ni ka denmisɛn 7,700 ka kalanko k'o tiɲɛ ani ka nɔ bila école karamɔgɔ 14,244 ka baara la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Segu mara la marisikalo tɛmɛnen jateminɛw y'a jira k'a fɔ ekɔliso 511 o de datugula ka sanga ni Bajangara ta ye ekɔliso 485 o de datugulen don Bajangara mara la ani Tombouctou ekɔliso 251 o datugulen don. Marisikalo tile 9 san 2026 tɛmɛnen dugutɛnɛ 1 ani dugutɛnɛ 2 kilasi 4 kɔni datugula yen nɔ ka sababuya kɛ marifatigiw ka bagabagaliw ye. A kɛɲɛ ni UNICEF ka fɔ ye UNICEF y'a jira k'a fɔ san 2025 la farafina tilebiyan fan fɛ kalanso 15,000 olu de datugulen don ka sababuya kɛ jatigɛwale tigilamaw ka binganiw ye. Bankas mara la Karidon Afrikalo tile 19 san 2026 kɛlɛ kɛra sababu ye maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila Karidon Afrikalo tile 19 san 2026 denbaya caman de seginna ka taa u ka sigida la o hukumu kɔnɔna la Bankas sigida ɲɛmaaw ye u bisimila ni kunbɛcogo ɲuman ye. An bɛ taga Mayina tajigɛlɛya kɛra sababu ye ni ka nɔ bila minɛn caman sɔngɔ yɛlɛli la fɛn min ye tulu bidon 20 litiri ye o min kun bɛ feere 3,800 taji gɛlɛya kɛra sababu ye ni ko o feere 4,200 ka sanga ni siman ye o tɔni kelen min tun ye 10,900 taji gɛlɛya kɛra sababu ye ni ka o bila ka taa fo 21,000 na
o waleya in kɔni kɛra sababu ye ni ka jɔrɔna bila sannikɛla o la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ nin ye a kalo 3 de ye fɛn min ye Mayina tajisow ye olu kɔni taji kɔni bannen don o de hukumu kɔnɔna la Mayinakaw bɛ wele bila jamana ɲɛmaaw ma u ka se ka dɛmɛ don u la tajiko la cogoya minnu na. An bɛ taga Burema kunun tɛnɛn Afrikalo tile 20 san 2026 AMAP y'a jira k'a fɔ denmisɛn 3,212 minnu si b'a ta kalo fu ka taa se kalo 59 ma ko baloko dɛsɛ b'o olu de la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni denmisɛnnin kofɔlen ninnu na maa 1310 olu de bɛ yen nɔ minnu ka baloko dɛsɛ kɔni ka jugu kosɛbɛ. Ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye ani an ka wolomasigi tabaw Moritani jamana ye Mali dugu 11 de lakodɔn k'a jira k'a fɔ ni dugu kofɔlen ninnu ye Mali ta ye ka bɔ Goki ka se Katar o bɛ bɛn kilomɛtiri 150 ma i n'a fɔ Modibugu, Buli, Madina, Sege o ni dugu camanw min senfɛ Moritani jamana y'a jira k'a fɔ ni dugu kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ye Mali duguw de ye. OCS bolofara min bɛ Bakinɛ fan fɛ ni a ɲɛmɔgɔya bɛ Kapitɛni Dɛnba Tunkara bolo Sibiridon Afrikalo tile 18 san 2026 a n'a ka cɛdenw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ da maa 2 kan min senfɛ u ye tramadol 250 mg pake 150 fo ka taa se pake 1500 ma an bɛ wagati min na i ko sisan ni maa kofɔlen ninnu 2 kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan. Mali ni Laginɛ cɛ Dancɛdugu la an bɛ wagati min na i ko sisan kɛlɛ kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na Kɔlɛnda ale bɛ Laginɛ fɛ fɛn min ye Danka o bɛ Mali dugu fɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na kɛlɛ kɛra sababu ye ni ka maa 1 bɔnɛ ani la fɛn min ye Guinée sɔrɔdasiw ye olu kɔni ye Chinois dɔw minɛ k'u datugu fo ka taa se Mali civil dɔw ma. An bɛ taga fête d'hiver la muso dɔ suyera chambre de passe la hôtel La Paix la ACI 2000 la sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ bolojankana de kɛra sababu ye ni ka dankari ni muso kofɔlen ka ɲɛnamaya la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni muso kofɔlen ye yɛrɛ feerela de kun don nin ko in kɔni kɛra jumadon su fɛ Afrikalo tile 17 k'a dugu jɛ Sibiri la Afrikalo tile 18 san 2026. An bɛ taga ko kan kibaru la Nigeria kɔrɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw Boko Haram olu ye laselikɛ bɔlɔlɔsiraw kan ni k'a ɲɛsin Nigeria jamana ɲɛmaaw ma min senfɛ u y'a jira k'a fɔ tile 3 de b'u bolo yaasa u ka se ka dollar wari miliyɔn 3 na a kunkanfɛn sara n'o o kɔni ma kɛ u ka maa 400 kɔ minnu jasolen n'u bolo u bɛna dankari ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru la aw k'an bɛn donna nataw kunnafoniya kuraw kɛnɛ kan Ala ka bɛn ni kelenya ko sabati an ka jamana kɔnɔna la.